Biekari ye juin kalo tile fila san ba fila ani mugan ani naani aw minnu sɔgɔlen bɛ Mifa production jabaranin na ni wagati in na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an bɛ aw ladɔnniya ko nin y'aw ka bamanankan kunnafoni wagati selen an ka finitigilakaw ye tatugu Banbanci wale tigilamɔgɔ dɔw la mɛ kalo tile 29 tɛmɛnen a yirala ko ni Banbanci wale tigilamɔgɔ ninnu tun bɛ ba sanfɛla de la an ka finitigilakaw ye u ma fila kɛ koyi u ye dan sigi u la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na sabula u ye u lakɔri u kɛlen k'u lakɔri u ka kɛlɛkɛminɛ min bɛ yen n'a a bɛ fɔ ale ma ko vecteur aérien o ye tatugu ni Banbanci wale ninnu na u kɛlen ka tatugu la sa u ye Banbanci wale maa 50 u sera ka dankari kɛ olu de la wa u ye u ka kɛlɛkɛminɛ dɔw tiɲɛ u sera ka tɛgɛ kɛ kɛlɛkɛminɛ dɔw yɛrɛ fɛnɛ na min ye Banbanci wale maa dɔw ye olu ye a ɲini ka boli cogoya bɛɛ lajɛlen na nka u ma se ka boli cogoya si la min ye état major général des armées a ko a bɛ a ka cɛdenw fo u ka nin kɛwale ɲuman in na wa k'a b'a ɲini an jamana kɔnɔdenw fɛ k'an k'an tɛgɛ di finitigilakaw ma yaasa min ye Banbanci wale ye a bɛ se ka kɛlɛ pewu ka bɔ Banbaliba kɔnɔna la cogoya min na n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Tɔnbɔkutukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Gundam ni Dere ni ɲɔgɔn cɛ min ye sifinnaka maa 9 ye olu bɔnɛna u ni na Banbanci wale tigilamaw fɛ mɛ kalo tile 19 tɛmɛnen nin sifinnaka ninnu a yirala k'u tun bɛ ka taa Tɔnbɔkutu i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama an ka finitigilakaw ka tali min bɛ yen nɔ u tun bɛ ka taa u boli kɛyɔrɔ de la u binna ni maa 9 kan ka u bɔnɛ u ni na nɛgɛ kaɲɛ 8 wagati jɛkulu min sigilen bɛ adamadenya yɛrɛ hakɛw lafasali la ni a bɛ fɔ ale ma ko commission nationale des droits de l'homme olu bɔra ka dantigɛli kɛ mɛ kalo tile 21 tɛmɛnen k'a yira ko min ye nin kɛwale in ye ko a ma bɛn bi a ma bɛn sini wa ko u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma yaasa min ye nin kɛwale jugu kɛbagaw ye tɛgɛ ka se ka kɛ u la cogoya min na ani nin ko yɛrɛ ka dabila pewu ka bɔ Tɔnbɔkutu marabolo la ani Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen M5 RFP ɲɛmɔgɔ danga ni o ye Buba Karamɔgɔ Tarawele ye tɛgɛ kɛra ale la an ka finitigilakaw fɛ ka sababuya kɛ ko a ye kumakanw fɔ kumakan min bɛ na ni fitinɛ ye Banbaliba kɔnɔna la wa a yirala k'a ka kuma ninnu bɛ dankari kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ma wa ko a ye tɛgɛnɔbila kɛ sɛbɛnfura fɛnɛ la ka o bila a ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ sɛbɛnfura min bɛ se ka na ni dankarili ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw la nin wagati in na sa min ye Buba Karamɔgɔ Tarawele yani a ka kiridon cɛ ale bɛ nin wagati in na kasobonba la o b'an taa ɲamakɔrɔkaw fɛ ɲamakɔrɔ finitigilakaw ye tɛgɛ kɛ Banbanci wale maa dɔw la minnu tun ka baara bɛnnen bɛ yuruguyurugu ma ka maaw namara a yirala ko nin maa ninnu yɛrɛ tɛ malidenw ye u dagayɔrɔ tun bɛnnen bɛ gɔlifu kɔnɔna ma ni maa ninnu tun ka baara tɛ dɔwɛrɛ u bɛ sɛbɛnfuraw dilan sɛbɛnfura minnu tɛ sariya kɔnɔna la tɛgɛ kɛlen u la ɲamakɔrɔ finitigilakaw ye nin sɛbɛnfura ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa fana u sera ka u tɛgɛ da nafolo kasabi kan min bɛ taa i jɔ miliyɔn 1,70 ɲɔgɔnna la nin maa ninnu minɛnen u jɔra u ka kɛwalew bɛɛ lajɛlen na nin wagati in na u bɛ an ka kiiribulon tigilamɔgɔw bolo yaasa u ni ɲangini min ka kan ka o da u kan ayiwa min ye ɲamakɔrɔ commissaire principal ye ni o ye Bubakari Dunbiya ye ale ko k'a b'a ka cɛdenw fo u ka nin kɛwale ɲuman in na wa k'a b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ ko an k'an tɛgɛ di olu ma yaasa u ka baara bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ni an ye yuruguyurugu mɔgɔ ye an ka wele bila u ma yaasa u ka se ka tɛgɛ kɛ o maa ninnu na cogoya min na an ka jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ale ye Senegal président ni o ye Basiru Jɔmayi Fayi bisimila alamisa tɛmɛnen mɛ kalo tile 30 san 2024 an ka pankuru jigi kɛnɛ na ni o ye aéroport international du président Modibo Keyita ye ala ma hinɛ na an ka jamanakuntigi la senukaw fɛ yen nɔ a nalen u ye kuma caman fɔ u sigira ka kuma u ye kuma caman fɔ Mali ni Senegal ka bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na wa fana min ye Basiru Jɔmayi Fayi a ye a yira ko ale bɛ a ɲini an ka jamanakuntigi fɛ yaasa min ye CEDEAO ye Mali bɛ se ka segin ka na cogoya min na CEDEAO kɔnɔna la u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ani kelenya ni basigi kɔnɔna la ko sabula ko ale b'a fɛ an ka maaba minnu tɛmɛna ni olu kɛra sababu ye ka CEDEAO in sigi
hakilina min y'u bilasira o sigili la k'ale b'a fɛ halisa an tɛgɛw ka to ɲɔgɔn bolo yaasa o kow bɛ se cogoya min na ka taga ɲɛfɛ. Min ye an ka jamanakuntigi ye ale ye a yira ko ale ma gɛlɛya don nin ko in na nka ko ale fɛnɛ bɛ a ɲini min ye Mali ka ɲɛtaga ye, Mali ka hɛrɛ bɛ fɛn min na o de fɛnɛ ka di ale ye ko sinon ale ma ban segini ma nka k'u ka sigi ka kuma yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se cogoya min na ka i jɔyɔrɔ fa. Yaasa ka fura sɔrɔ kurantigɛ banbali min bɛ anw kan, an ka jamanakuntigi Colonel Asimi Goyita ale wulila ka taa safo nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna la yaasa min ye pano minnu kan ka sigi ka taa o kow kurumukari. A y'a yira ko an ka hakililatigɛ ko u bɛ u seko n'u damayira la yaasa min ye anw malidenw ye an bɛ se ka kuran sɔrɔ cogoya min na. A yirala min ye nin baara in bɛɛ lajɛlen ye a bɛna kɛ Chinois ka baarakɛyɔrɔ dɔ de fɛ, wa ko baara in bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka a kuncɛ kalo 15 de kɔnɔna la. Min ye safo ta ye o kɛra nin dɔgɔkun kɔnɔ, Sankɔrɔba ta o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna la. N'o bɔra yen an bɛ taa Amerikikaw fɛ yen nɔ. Donald Trump bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama ale tun welelen don bɔgɔ jeninen kan ka sababuya kɛ kɛwale dɔw ye. A yirala alamisa don ko a nɔ yera o ko ninnu na New Yorkkaw fɛ yen nɔ. Nka min ye a fɛmɔgɔw ye olu ye a yira ko hali n'o y'a sɔrɔ ko nin ko ninnu kɛra ko ni a nɔ yera a la ko kɔni tɛna Donald Trump bali ka a kanbɔ u ka jamana kalata film kan ka kɛ Novembre kalo tile 5 nata san 2024 k'ali n'o y'a sɔrɔ n'u ye a minɛ ka a datugu kaso de la ko u kɔni ka bɔ a kalama ko min ye Donald Trump ye k'a bɛna a kanbɔ jamana kalata film nata la sa ka kɛ cɛbɔ ye. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na, an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina. An b'an ka debila baara kɛbagaw fo sabula u jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la, Ala ka sankɔrɔta Ala ka o di an ka ba Maliba in na, Ala ka se ni fanga Ala k'o di an ka finitigilakaw ma ka banbanciwale in kɛlɛ pewu ka bɔ an ka ba Maliba kɔnɔna la. Ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukuran.